Mega bimali flè mali kono ani maliko kan anga foli be aw ye biye araba ye juin kalo kile mugan ani kile samba fla ani mugan ni saba ne bimali ka don kibaru wati sele ambe o fo aw ya ante sege ante yene na jannu soro aka ke u fe ne ku yere ke ma wore be se ka bo aw numo chugomina aya bismillah bimali ka bidon kibaru keneka Konafonoko nasratige la amaladonia ka fo wale mi ni okera mura awa procureur général mi me ko dapere kuna Bamako ale ajira ka fo aywa ko aywa mi metalike no donina no plainte ko be ka nyesi awa jekulu munun ko nyeni barake oni retola ko bina plainte do ka nyesi uruma kalo kele ikado uka kwaraw kofe aywa mi metalike ho commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme awa mi ngara sobuye uye ajira mina ka fo ko mali wul masiri tabaw uye nkalonta ka nyesi uruma ka fo ko ye fali bake krenge na sibilu ko mali lakana tigla mawru buno nila awa mura o konna na procureur général me cour d'appel kuna Bamako aya jira ka fo ni ala sonama awa ko plainte bina ke mamunu tumbe kanimbara ngoninge oni retola ko bina plainte ke uru kama kada uka waluka kakeni o kuna foni mi metalige ndene no la juin kalo kletani konondo samba fla ani mugani saba procureur général me cour d'appel la Bamako ale ni kibara ngoni jira ka fo ni ala sona jekulu krenge ni sigira ikado ka fo awa mura baro kama oni retola ko bina plainte ke ka nyesi uruma kuni kibara meda jema belejede ekloka ne kofe haribi anga jamana konna na ya kaseka mamunu kone nuyu ka hake usoro kata segano fiyan bola san jama bara kofe jamana konna na uru yere hake doni kuye nyere la ikado kafo osegeselu bara udamne na ministri manga jamana kono minyesno kenya ko ani yiriwa badama okoni ye abara nundo ikado kafo aywa mi metalike aywa ni makofolo na munu ka hake usoro ni kata segano fiyan bola san jama kele kofe awa bara la jamana konna na ayla kafo uma hake kaseka ko rudo no yanga retraité uye wala wele blaruma caisse malienne de sécurité sociale fait wala sa uma hake obiseka yu nyana chugomina kaseka usegezege ne jachimlake ni mbare binyesi ma ba bioroni saba keme woroni muga ani woroma mujamana fa bela jele fe munungo ni ndara awasagana fiya bola uklalendo agence binani ani nani che CMSS Bamako awa jamana konna cercle katase awa direction régionale konondoma awa makoroba uchwala so awa ni sege mi vlenge ka nyesi anga retraité uma ikado ko abe adamlena juin kalo kleta ani konondon samba fla ni mugani saba beto sena fo juin kalo kleta na sheki bafla ani mugani saba Otemene kofe ambe awla dunia ka fo awa dakabana komi ni abeka ke lagine jamana kono bini akeme ka bela jere de balaba no ye musola kaye mi me tapi feze jiga nika iseli ka alako ke akama werete atwa yiku efanda sangare malidendo ikado ka fo abe lagine romina o meja gine aye ajira ka fo ko ale magote kata jamana tigi laje wakale mana okama awa ko ale magote ka fo maka ale sara ko ale nana abenga fe lagina konnana wa ko min blaniye ale be ka wale mingane ko ni ala ka danye de ye ikado ka fo ale te doni kelaye ale te koloni vri wa ina fo awa ka ale ma qur'ane kalan ina fo karamo baba ke chugumina ko ni ala ka kede ye wa ko ribato ale beni ko inge wa ko koloni villate fanda sangare ni malideno na ba benga fe lagina ni watila ale de be tafi feze jika nigi sali ka ala ko ke akan akeme ka belejele de bala bambi jamana konnana po anga jamana kofe ameta lagine bisawo ka ofeneno amala dunia ka fo lagine bisawo we jamana nyema daga yoro ikado ka fo ko oso yoro do konin bina awa internet mene juin kalo ale kletan kono do bafla ani mugani saba ka sabu ke awa fien ka chili bado e awa jamana nyema ere daga yoro ko afangle do bina no e palais présidentiel ye ko la fondila me Francis Bolo no e Serge Daniel ye ale konya akibara di akabololo safe ayi ajira ka fo awa jamana nyema no e ambalo ye ko aywa fuima asoro aywa ko ajatege boyanani amasibai ame do kesa alaka jamana gisinna ka nyama wale uma wala nime dansigi awka bimalika donki barawla bi juin kalo klimwani kele bafla ani mwani saba amba fo oya ande sagande yene na jannu soro akaku fe ku yereke wala sama wala biseka bo aw numa chugumina aw ni che aw ka nyamandala aw kambe watiwre